Anga bamanan kameno maliko na ni maliko ganga fuleni walimando obe kata okelengele na bela jele ma fo fa sigorola ka fo nyana ko bismillah ka bi bamanan kuna funi soro lun kene kono mimi na wala li chama ke awe maliki barew ani je fa were ki barew la dana ya voyage ani alumura uka nyina hijilata de uluka volkun laba o pangurun jigina bamako ka beni tarata don oti kalo klemuga ani wolonvlai kalo kelen o kofe alabatola maka ani madina dugusanuma sanfɛ danaya voyage an alhumra voyage uluka hijilata den ukumbetu jɔ ɲina fo hijilata den ba filala munu ni olu tara walasa ka se ka t'u ka alisilamɛya jɔsen duuru n'an baaraw latigɛ Musa Foma de bɛna kumakan lase. Ma ba fila ɲɔgɔnna de ye u ka silamɛya jɔsen duruna baara timɛ Maka Saudiya jamana kan agence 50 ɲɔgɔnna de ka bolo kan baara in sera ka kɛ ni agence fila ka tɛgɛden ɲɔgɔnmɔ ye danaya voyage ni al umra hiji kunjɛlen u ka pankuru ngale jiginna Bamakɔ ka bɛn ni tarata uti kalo tile 27 ka dugu jɛ Araba la. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala tanu ka barikada kɔsɔsɔn danaya al umra kabini tarata don le 27 août 2019 uka mago bela jelen bora Maka kunyesi kana Bamakɔ agence minnu taro bolo agence 50 ni ko de do tara ni mago ba fila ni ko de Turkish Airlines ka sira fɛ wulila Bamakɔ direct Madina ka bɔ Jida fana direct Bamakɔ alhamdulillah an bala tanu bi bela jelen selen bɛ Bamakɔ agence minnu tara kɔsɔsɔm danaya alumura fɛ an b'u fo ku barikada ka fuma inshallah an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka san wɛrɛ ta n'o ye 2020 ye ala ko campagne ala ko ɲuman yira an na ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na inshallah ala barikadalen kɔfɛ an bɛ tila k'u fo u ye dana mun d'an kan bi alhamdulillah consortium danaya al umra an ka mɔgɔ kelen tɛ Saudiya jamana na a bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ mɔgɔ ba fila ni kɔ a bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ Bamakɔ yan nɔ o ye ala tanuba ye an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala fo ka barikada. Nin tɛgɛden ɲɔgɔnmɔ in ni nafaba sɔrɔla a la danaya voyage ni al umra cɛ ɲina a kɛra sababu ye hijidenw ka taa hɛrɛ ni baden la ka segin hɛrɛ ni baden la ka sabu kɛ u ka dɔntaw ka wuriyara ka daminɛ Bamakɔ fɔ ka taa se Maka mɔ hiji kɛcogow la o de y'a to maa minnu sen yera hiji la u y'u ka nisɔndiya jira. Wala ɲuman taara ɲuman nana hiji ɲuman kɛra hɛrɛ ni baden la an taara agence almura de fɛ an bɛ barika da an ye agence almura délégué ye an bɛ barika da agence almura ye vraiment baara kɛra ka ɲɛ yidenw yɛrɛ fana u y'an bonya u y'an karama an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ groupe bɛɛ fo ka délégué bɛɛ fo vraiment an taara an ma fosi gɛlɛman ye fɛn bɛɛ très bien wallahi an bɛ duwawu kɛ su ni tile alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ duwawu k'aw yɛrɛ ye ala ka hɛrɛw caya ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya ala ka to san wɛrɛ an ka nafa na baasi foyi m'an sɔrɔ magankaw b'i fo madinakaw b'i fo kira n'a ka jama b'i fo ala ka nɔgɔya yɛrɛ alhamdulillah ɲuman nana an bɛ ala tanu kala barikada dana voyage ni alumra tɔgɔ la n'u ka dɛmɛ voler ka bɔ Saudiya la alhamdulillah ɲuman nana an bɛ ala tanu a ma ladɔnniya k'a fɔ danaya voyage ni al umra ka tɛgɛden ɲɔgɔnmɔ nin y'a siɲɛ gale ye a ka kɛ nka o siɲɛ gale la u sera ka hijiden 2000 sɔrɔ ala ka san 2020 hiji jira an na. Amina yɛrɛ bi ala k'o duwawu minɛ société Aminata Konate ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko baramuso ka tɛmɛ ni u ka ɲɛmaaba ye Burama Dunbiya u ye dɛmɛ kɛ lujuratɔw ye ni moto ni sen saba caman dili ni dɛmɛ a bɛna kɛ sababu ɲuman ye lujuratɔ ninnu ma u ka se k'u ka yɛlɛma ka yɔrɔw lasɔrɔ ko nɔgɔya ani k'u ka baarako bɛɛ lajɛlen nɔgɔya a dili kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn araba donni ma Mali lujuratɔw olu ka jɛkulu dagayɔrɔ la mɔgɔba caman u bɔra ka kɛnɛ lasɔrɔ Samayira Sanogo ani Abdulayi Sogodogo Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la olu de kɛra baara in seere Amadu Kamara ale de bɛna a walawala. Moto tricycle shaking o de ye dɛmɛ ye min dira société Aminata Konate ni bɛɛ lajɛlen b'a la kodɔnni baramuso ye o ɲɛma fɛ n'o ye Burama Dunbiya ye ka ɲɛsin maa lujuratɔw ma minnu bɛ baara kɛ a ka cakɛda la nin waleya in n'a kun ti dɔwɛrɛ ye wasa u ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na tagani ka segin o bina kun kan nin ye waleya min ye a layidu taara Burama Dunbiya fɛ ka ɲɛsin a ka cakɛda baarakɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu garisɛgɛ donna lujura la yasa danfara kana y'u ni baarakɛla tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Yan nɔ kun min na o ye lujuratɔ minnu bɛ jamana nin kɔnɔ o fana bɛ se k'u yɛrɛ ye cogo min na an ka Mali entreprise ba min bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko société Aminata Konate o fana bɛ se k'u yɛrɛ ye cogo min na a kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la
an nana bi kana u ka soba kɔnɔ n'u ka kɛnɛba la kana remisi dɔ k'u ye n'o ye u bɛ se ka baara kɛ cogo min na parce que an y'o de fɔ baramuso dabɔlen bɛ maliyɛn bɛɛ de kama mais maliyɛn sɛbɛkɛlaw parce que an y'o de fɔ baara ni jamana sera yɔrɔ min na sa kuma tɛ tuguni quoi baara de an mago bɛ baara de la baara de bɛ se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ sisan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ sɛbɛ bɛ baara ma baara ka di ye an y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen place b'a la okumu kama jurulatɔw y'a yira k'a fɔ u bɛ fɛ ka baara kɛ u sɛbɛ bɛ baara ma u bɛ fɛ ka baara kɛ i n'a fɔ tɔw b'a kɛ cogo min na u bɛ fɛ k'u sen don jamana ka développement na bon okumu kɔnɔna la an n'u ye bɛnkan dɔ kɛ n'o ye ɲɔgɔn lajɛ ye n'o ye kalo 3 ɲɔgɔn lajɛ ye nka an b'a lajɛ kalo 3 n'a sɔrɔ a ye min fɔ n'o b'a aw ma n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an ye kalo 3 kɛ an y'a ye k'a fɔ dusu b'u la u bɛ fɛ ka baara kɛ u bɛ fɛ k'u sen don jamana ɲɛtaga la okumu kɔnɔna la an ye moto ɲini u ye ka na a d'u ma an b'o moto di kɛnɛ de kan bibi in na an ye moto 10 de tun san u ye mais bi 8 de d'u ma. Association malienne des personnes handicapées physiques ale ye jɛkulu ye min bilara sen kan jango ka maa lujuratɔw u ka den kɛrɛfɛ k'o kɛlɛ ni ka tila k'u ka baarakow ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la Mali jamana kɔnɔna na u nisɔndiyalen foli ni barikada kɛ société Aminata Konate ɲɛmaaba n'o ye Burama Dumiya ye a ka nin hakilina ɲuman in talen ka ɲɛsin olu ma ni ka sɔrɔ ka wele bila cakɛda wɛrɛw ma u ka baaramuso mɔgɔw ka nin waleya ɲuman in ladege ka ɲɛsin maa lujuratɔw ma. An sewalen don nin kɛnɛ kan ANP an ka baara de ye ka mɔgɔw dɛmɛ ka baara sɔrɔ donc an sewalen don nin kɛnɛ kan an bɛ société Aminata Konate fo a promoteur bɛ yan nɔ an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka baarakɛlaw bɛɛ fo ne b'a fɔ ngolu de bɛ ka anw dɛmɛ an ka baara la parce que an ka baara ye ka mɔgɔw dɛmɛ ka baara sɔrɔ ni société Aminata Konate ye mɔgɔw ta baara la donc a ye anw de dɛmɛ an ka baara la k'an dɛmɛ k'an ka donni ta n ye min mɛn u la yen na baara min b'a bolo bara 4000 emplois directs sans compter les emplois indirects les emplois connexes vraiment an bɛ promoteur fo ka waleɲuman dɔn a ka fasodenɲumanya la ni société bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn kɛ Mali la je crois que taux de chômage a tun bɛ baisser kosɛbɛ an bɛ pauvreté min fɔ a tun bɛ dɔgɔya Mali la. U nisɔndiyalen nin dɛmɛ tali la ka ɲɛsin u ma maa minnu garisɛgɛ donna ni moto tricycle ninnu na u ye Burama Dumiya u y'a fo k'a barikada ka waleɲumandɔn foliw caman ta k'o ɲɛsin a ma ni ka sɔrɔ ka layidu ta ye k'a fɔ a ɲɛna ko baarakɛminɛ min dilen filɛ olu ma u n'a minɛcogo la i n'a fɔ u yɛrɛ halala bawo a nisɔndiya n'a bonya kama foyi t'u bolo ni foli ni barikada tɛ. Don min na Bura ye baara in fɔ ka na bila bi la anw ye baara in daminɛ a don bi anw kalo 8 de ye anw bɛ baara in na an yɛrɛ ka moto la an ma timinangoya an ma fɔ parce que mɔgɔ o mɔgɔ nana ko n b'aw dɛmɛ i kan ka k'o tigi fɛ Bura ɲɔgɔn tɛ dan tɛ Bura la ni ne ye Bura fana fo anw bɛ bitigiw min fana kɔnɔ an kan ka olu fo dɛ bɛɛ tɛ se ka lujuratɔ ladon an b'an ciya an bɛ Ala fo k'a barikada bi o tuma na dan tɛ baramuso la anw bɛ taa an ka feere la an ka moto la an bɛ na an bɛ kɔnti kɛ an tɛ tɔɔrɔ an tɛ ɲani mɔgɔw fana ye anw bonya circulation na ko ko aw sera ka baramuso baara kɛ cogo di aw lujuratɔ an ko Bura y'an kanu an fana ye Bura kanu. Tiaturubɔ ale ni misaliw ni yɛrɛmankutun caman tale ka ɲɛsin baramuso a ka minɛnw ma ani ni moto tricycle ninnu kilew dili minnu garisɛgɛ donna la olu maaw ma olu kɛra ni lajɛrɛba in la kunbabaw ye maaw hakili tora minnu fɛ kosɛbɛ ni ka fara fɔli dumanw kan. Mouvement des gilets verts ni o ye tileki ɲugujitigiw olu ka jɛkulu min ni a bangera Mali jamana minisiriso fɛ minisiriso min ni o ka baaraw bɛ ɲɛsin sigida saniya ani ɲɛta kuntagalajan baaraw ma an ka jamana kɔnɔ u ka baaraw a laɲini o baara ɲɛrɛ ninnu donna ka bɛn ni sibiri don u ti kalo tile 17 de an ka jamana kɔnɔ yan nɔ Faba la Bamako baaraw yɛrɛ kun tilenna ani a laɲini o bi don kadara min kɔnɔ o bɛ ɲɛsin Bamako sigida lakanani ani Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ma Mali jamana kɔnɔdenw olu hakilinata yɛrɛ ye mun ye dileki ɲugujitigi ninnu ka baara ani u ka baara kun tilenna la o ɲininkali bɛna jaabi sɔrɔ sisan nɔ Amadou Jalo ani Seydou Ɲare olu ka wulikajɔ kɔnɔna na an ka jɛ an ka u ka cɛsiri baaraw lajɛ. Mouvement gilet vert forobatɔnw de kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ diinɛ tɔnw laadala tɔnw denmisɛnninw ni musolakaw ka tɔ donsow ka tɔ a dabɔkun de ye ka se ka wulikajɔ kɛ min bɛ se ka to bɛsɛya wale bɛ boloda jamanadenw fɛ jamana kɔnɔ ni ka an ka sigidaw lakana nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o ka kɛ jamana kɔnɔ. Sigida lakana
a bɛ Mali constitution kɔnɔna na k'a fɔ sigida kan ka lakana o ye wajibi dɔ an kan bɛɛ kan ka i ka sigida lakana n'u ko sigida lakana o kɔrɔ ye min ye an sigilen bɛ yɔrɔ min na togodaw pour que jɛya ka se ka sabati pour que an ka se ka sigi ja an bolo donc n'a y'a sɔrɔ an b'an ka constitution kɔnɔna na o kɔrɔ ye min ye diyagoya don bɛɛ bolo maliyɛn bɛɛ bolo maliyɛn ka wuli ka bolo di ɲɔgɔn ma c'est à dire que min bɛ constitution kɔnɔ ka se ka lawaleya. Ministre de l'environnement an b'a fo ka waleɲuman dɔn parce que faso jɔ qualité ka ca ni wari b'i kun i b'a jɔ n'a ye ni hakilina b'i kun i b'a jɔ n'a ye a y'aw ka du saniya a y'aw ka duda saniya a y'aw ka karew saniya a y'aw ka quartierw saniya walasa aw ka se ka kɛnɛya sɔrɔ a ka kuma kɔnɔna na a ye kuma dɔ fɔ kuma min ni hakili kan ka a miiri kosɛbɛ Fuseni Amion Gino y'a fɔ a ka discours kɔnɔ yani i k'i da don mɔgɔw ka kuma la i ka so da furan ni kumaba di donc o b'a yira k'a fɔ an bɛɛ kan ka taa an ka so da furan. N'a ma ɲa k'a fɔ jamana sariyaw kɛn bɛ ka wajibiya k'a fɔ an ka jini kungo ka lakana bɛsɛya wale fana ye fasoden ɲumanya wale ye o de kosɔn maa minnu ka baara bɛn bɛ sigida lakanani mɔ ani bɛsɛya walew bolo dali kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sigida ɲɛmaw Bamakɔ kɔnɔ Mali faaba la olu ye bonyamasegin kɛ minisiriso ye minisiriso min ɲɛsinnen don sigida lakanani mɔ n'o kɛra hakilina tabaa ye ka dusukura don forobatɔnw kɔnɔ ka ɲɛsin waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli ma ani bɛsɛya bolo dali Zile vera hakilina nana hakilina ba de mais an kɔni b'a dɔn ni mɔgɔw y'a faamuya a bɛ kɛ lafiyaba ye jamana kɔnɔ parce que i bɛ taa tubabula lajɛ a bɛɛ jɛlen don a tɛ komi furanna bɛ bɛɛ bolo mɔgɔw de y'u ka comportement falen n'an ye comportement falen an ye ɲama bila yɔrɔ dɔn ka sigi yɔrɔ dɔn ka cɛ waati dɔn ka baara kɛ kɛ waati la dɔrɔn a ka ca Ala fɛ an bɛ lafiya an bɛ min fɔ gouvernement ye f'u fana k'u hakili to a la u kana saliya parce que i bɛ hakilina ɲuman dɔ ta bi ni i ma sen wuli ka n t'a dɔn ni i ma a minɛ sɛbɛ la a bɛ tila i la. Département ye min ta ka mɔgɔw sensibiliser k'a fɔ a nafa ye min ye an ka yiri turu o nafa an ka yɔrɔ jɛ o nafa tout ce a ka se ka dɔn je pense que fɛn min don a ka se ka jamana bɛɛ kan ka se ka ni initiative accompagner min ye an ka collectivité ye commune kɔnɔna na an b'a fɔ ko comité de veille bɛ yen min bɛ mɔgɔw sensibiliser sedekiw b'a la dugutigiw b'a la alimamiw b'a la église ɲɛmɔgɔw b'a la jeunesse b'a la musow b'a la an ka commune kɔnɔna na a baara bɛ bolo la a baara bolo dalen don a mɛnna je pense que ni département initiative bɛ se k'a fɔ a nana an sɔrɔ de donc an b'a ɲini o ka se ka na an accompagner initiative kɔnɔna na pour que se ka an ka commune ka se ka jɛya. N'a ma ɲa ko haminanko tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka an ka sigidaw jɛya kɔ ni sigidaladenw sen doli ye a baara la minisiriso min ɲɛsin bɛ sigida lakanani mɔ ani bɛsɛya walew a y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔndan dɔ bɛna kɛ kinw ni ɲɔgɔn cɛ Bamakɔ kafo sigidaw kɔnɔ ni ka laban ka kunnafoni diba fɛnɛ nun don sigida lakanacogo kunga ni bɛsɛya walew ye ani ji ni kungo lakanani. Sisan an ka jɛ ka Alassane Traoré lamɛn sigida saniya ani ɲɛtaa kuntagalajan o minisiriso ka ciden don ni u k'a ma ko chargé de mission a bɛna kuma an ye gilet vert ko kun kan diliki ɲɔgujitigi ninnu yɛrɛ jɔnw don u ka baaraw bɛ ɲɛsin mun ni mun ma a kuntilennaw bɛ don kadara minnu kɔnɔna na a kɛra Amadou Diallo ani Seydou Ɲare olu ka ɲininkali galama na. An ka gilet vert min kelen filɛ nin ye c'est-à-dire ministre de ye hakilila dɔ jagabɔ ka dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔba min bɛ ka wuli an ka jamana kɔnɔ donc ni an ma wuli ka fasoden bɛɛ k'i nin don a la fasoden bɛɛ k'i nin don a la depuis duguma depuis so kɔnɔ ni bɛɛ y'i impliqué la depuis so kɔnɔ a ko n'o kɛra ale hakili la jamana bɛ taga ɲɛ donc faso bɛ taa ɲɛ mais n'a fɔra ko ci ka bɔ sanfɛ ka jigin a ko a hakilila t'a la ci bɛɛ tɛ se mais n'i ye ci di a tigiw ma depuis duguma bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ni ye n ka sigida lakɛnɛya ni ye n ka kungo lakɛnɛya ayiwa n'an ye hakili to an ka yiridenw na ayiwa an ka jamana bɛ taa ɲɛ an ka sigida bɛ kɛnɛya donc ko ka ko da a tigiw ma o kɔrɔ ko ka ko segin a segin yɔrɔ la ni k'a di ayiwa population yɛrɛ ma ni population yɛrɛ sera k'a ko ta ba la n'o ye ayiwa an yɛrɛ an ka sigiladenw yɛrɛ mana ka sigida a mɛn olu b'a dɔn k'a fɔ vraiment kɔlɔlɔ min kan ka na don sigida kɔnɔna la an b'an ka jinɔgɔ minnu bɔ ka bɔ sirada la ko o man ɲi an b'an ka yiriw d'an ka kungo kɔnɔna minnu tigɛ ko o man ɲi n'an b'an ka jiw ta ka taa don fossé kɔnɔ nɔgɔw ta ka bɔ fossé kɔnɔ n'an yɛrɛ b'a dɔn ko o man ɲi a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye a bɛ na ni tiɲɛli ye a bɛ na ni inondation ye ayiwa n'an yɛrɛ sera k'o dɔn depuis yan an hakili la an bɛ ka laɲini min kɛ laɲini bɛ sabati o de y'a to minisiri nana ne ni hakililata ye k'a fɔ ko bɛɛ ka gilet vert don
je le verrai qu'on a la fenêtre à ma dent qu'avocat va da ministère de l'Ona a ko je le verrai bi di bedi mo malien be ma o di ato a fene ya to ka ke mali kungo yi mi ya dabo fenêtre ni be singa do la no ya dem ne folo sokono mo to bili kelaw la ko lidum ay wa ton joklu ay wa ani même dine nyemo islamé dino chrétien dino anga la de la mo no do so yi o be do na ko parce que lu e kungo ko mo yi islamé ko la be ba do ko no amay ci cieli may chrétien fa ko la be ba do ko ni fene may anga la da la be ba do ka may ko donc ni ambe jela kan bolo di nyoma ka ke kele kan hakila tayin ka abla batun ko sebe an hakila ami fen ba mini no yi anga sida la kenay ananga kungo la kenay ani je wati la ma jugu minali ni hakila ami kishi otoroma o di ato ministre ngani ni hakila tay donc hakila tay du be kungo di do c'est à dire be kungo di mo kele kungo te be de kungo do c'est comme basakala di do ni na i ku ka stratégie ni tasma bolo do tala ko di ko bugola domina ibina famia o di ato anga hakila tay na be ka je ki bolo di nyokoma anga ni hakila tay fenge ka ke be je le veri mo ni esera ki ka dafra ki ka nyama cha ke pole kono abi fima ke je le veri aywa jete mena la fene comme mi lancement kera aywa mais a bala na damene ko ministre bi congé vacances la nan jela ka ngolo di nyokoma ka essayer ka ni hakila tay batu ka deme ka foko ambe de je le veri o koro tu dumay ambe de kan ka aywa ambolo di nyokoma pour que kewale jugo mena na muto ka ke folo la akewale jugo ka ila ma be ka kewale changer je pense que no kera anga la ni bi lama Palu bana nu kwa ma ko sumaya banado banami ni abe buna adamadunu la soro ala ni soso muso uka kinda sababula jango ame wati minani oye samnya wati sumaya bana ala soro li kanokon kosebe kerengereni ala demisen chininu ani muso la sirileu demisen fitini munu ni olushiti teme santuruka uluka sumaya bana la soro li ukanokon kosebe kateme bela jelen ta kan wala sa famuya chama bi soro alibi sumaya bana ko kun ka maretu jalo ani aka jatala Samba Traoré ulu ye nyini ke o bara o kan kene ko bina kun ka anga jayan nyamada ajrala ka fo ni wakati kerengrene ina demsenu ne ka teli ka kololo soro ni san sumaya dara olasa akakan somɔgɔw ka u mado ula nin k'u lakana walasa u kana se ka bana kɛrɛnkɛrɛnnenya la sumaya kana u minɛ ni wagati in na den fitinin ninnu u farikolo ma kɔgɔ kosɛbɛ donc u farikolo ka fɛgɛ voilà minnu denmisɛnnin ninnu u kan u ni lakɔlɔsili de ka kan voilà u ba surtout u ba fanfɛla la an'u fa ani somɔgɔw minnu ka surun u la kosɛbɛ comme sumaya bɛ ka fini girimanw don u la voilà nous beda et puis k'u kɔlɔsi pour que climatisation ni fɛn ninnu ani ventilo voilà minnu bɛ se k'u bana olu kana kɛ u kunna kosɛbɛ voilà et puis k'u kɔlɔsi u bɛ dumuni minnu kɛ voilà donc et puis comme sisan ye samiya waati soso ka ca voilà normalement denmisɛnnin fitinin ninnu u kan ka si sange kɔrɔ voilà sange kɔrɔ sili o de fana ka sɔrɔ ni ka sofagalan sisi ninnu kɛ u kunna ani ka sofagalan ninnu fiyɛ voilà parce que olu bɛ se ka na ni bana wɛrɛw ye voilà n'o ye vonvon ani nakili sira banaw ye voilà donc denmisɛnnin ninnu u ka dɔgɔ n'u ka dɔgɔ fanga bɛrɛ t'u la donc u ni lakɔlɔsili de ka kan voilà donc kuma bɛ n bolo k'a fɔ o ye ani u bɛ dumuni minnu kɛ fɛnɛ olu fɛnɛ kan ka kɔlɔsi voilà parce que surtout fɛn fɛn ye glace ji ni ji sumanen ninnu samiya kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ denmisɛnnin ninnu n'u y'a glace ni fɛn ninnu dun ka caya o bɛ kɛ sababu ye ka mura ni sɔgɔsɔgɔ bila u caman na bana kunbɛn a ka sɔrɔ ni bana furakɛ ye voilà donc bana bɛ kunbɛn pour que denmisɛnninw kana bana parce que n'u banana somɔgɔw yɛrɛ bɛ tɔɔrɔ sunɔgɔ tɛ kɛ su fɛ et puis waribɔ fana b'a la ka taa dɔgɔtɔrɔso la pharmacie ni fɛnw na ka taa furaw san voilà donc vraiment pour que ka dɔ bɔ o sɛgɛn n'o kɔlɔlɔ la voilà donc vaut mieux que ka u ka bana fɛn b'u bana k'u kisi olu ma. Denmansaw fana y'a yira k'a fɔ a ka kan den ka lakana ni wagati ninnu na nka dɔw b'a matarafa caman fana bɛ yen olu t'a matarafa. Ani sumaya dara ne bɛ pullover don la n b'u bila so kɔnɔ u kana kulonkɛ kɛ ji la ani suɛti fana kan ka don den sen na surtout den fitinin
i b'a protéger kosɛbɛ ka susɛtu don a sen na k'a datugu ventilo ko i b'o nɛmɛ ani kilimu parce que sɔgɔsɔgɔ ni muru a ka ca nin wagati in na kosɛbɛ surtout soso fɛnɛ ka sange siri u kunna ne bɛ min fɔ denba bɛɛ ɲɛna bɛɛ k'i hakili to denmisɛnninw na surtout soso ko in k'u hakili to sange ko la kosɛbɛ. Kɛnɛya ko tɔnba jɛkuluba diɲɛ kɔnɔ OMS o y'a yira k'a fɔ farafinna denmisɛn 2085 olu de fatura ɲani u ka san 5 cɛ san 2016 u y'a jira k'a fɔ ɲani san 2019 ka ban u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ka dɔ bɔ denmisɛn saya la. Amebo Mali jamana kunnafoniyaw na man kunda Burkina Faso jamana kan. Burkina Faso jamana sɔrɔsiya minisiri a ye baaradi campagne dɔ nundu min mina na ɲɛsin mɔgɔw ma ka kɛ sababu ɲuman ye mɔgɔ 500 ma olu ka se ka don sɔrɔsiya la olu bɛna na fara Burkina Faso jamana lakanatila mɔgɔw kan bamaganciya o kɛlɛli kadara kɔnɔna ka dɛmɛ don Burkina Faso sɔrɔsilakaw ma. Musa Fɔnba ale bɛna walawalali caman kɛ an ye o ko kun kan. Burkina Faso jamana kono surasiya ministri ye a jira k'a fɔ don nataw la maa 500 ɲɔgɔnna bɛna ta ka fara Burkina surasiw kan u bɛna Burkina surasiya kɔkɔrɔma don a ka bamanjiya wale kɛlɛli la Burkina dugukolo fan da 4 bɛɛ lajɛlen la ka sabu kɛ kɔsada in na datigi bɛ ka kɛ Burkina surasiya la bamanjiw fɛ maa 500 minnu bɛna ta ka don surasiya la ka daminɛ septembre kalo tile 15 ka taa se octobre kalo tile 12 ma maa 487 o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ cɛw ye minnu bange san 1996 ni san 1998 cɛ surasiya minisiri Mumina Sherifo Sika fola muso 17 ye u la wa cɛ 10 mina kɛ Burkina marabolo bɛɛ lajɛlen la kelen-kelen u b'a jira k'a fɔ mara o mara muso kelen na ta ye février kalo tɛmɛnen surasiya minisiri so kun ye cɛta dɔw fɛnɛ kɛ ka fara Burkina surasiya kan kabini 2015 daminɛw na bamanjiw ka wulikajɔ daminɛ na Burkina jamana kɔnɔ ni maafabaw ye dɔw ko maa 500 ɲɔgɔnna u y'o de fa Burkina surasiya chama ɲɛsin bi kɛ u mɔ bamanjiw fɛ min kɛra labanda in na Kudugu mara la o ye maa 20 ani maa 4 de bɔnɛ ani na ni ka maa 7 jogi dɔw y'a yira k'a fɔ minan kɛ tɛ ka Burkina surasiya labɔ o de y'a to u tɛ ka se ka bamanjiw daga ta ka bɔ Burkina jamana da la bibi na bamanjiw ni u dɔnne kundo ni Burkina ganya ka yanfa ye u yɛlɛman bɛ a kɔrɔ yanfa ka u bɛ ɲini ka se atlebi yanfa fɛnɛ mɔ barisabu ka da ka dɔw y'a yira k'a fɔ maa caman de fara bɛ u ka bi. O de b'an sɛnsɛn ka Burkina Faso jamana bɔ yen nɔ ni k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoniyaw kan Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don hali bi an n'ale bɛ to ɲɔgɔn bolo. Aligeri jamana kono jakulu dɔ sigira senga min ka baara bɛnnen don denmisɛnnin minɛnenw bilali mɔ fanga fɛ u minɛna nisɔngoya taamaw de senfɛ jakulu in ni u kama ko CNLD Comité National de Libération des Détenus maa o maa ni minɛkun kɛra ka sabu kɛ k'i ni fanga ti ɲɔgɔn kan fɔ a ka di jakulu in ye fanga k'i bila araba u y'a jira k'a fɔ maa minnu minɛnen don u minɛ mɛ nkalon kan barisabu ka d'a kan n'i ye maa minɛ a ka i ka kiiri nka k'a minɛ k'a datugu tɛ fɛn ti fɔ a ye k'o ye sariya sɔsɔlen ye fanga fɛ jakulu in kɔnɔmaw maa minnu minɛna olu somaw lapasaba n'o avocaw ye kunnafoni dilaw ani hadamadenya hakɛ lapasabaw olu de bɛ a kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ fanga bɛ ka nin fɛɛrɛ kura min boloda u b'a fɛ ni ka maa minɛnenw kɛ u ka jagokun ye u bɛ ka ɲini jamanadenw fɛ u ka sɔn u ka laɲini mɔ ni kalata bolodali ye jamana kɔnɔ o kumana u kɛn bɛ ka nin maa minɛnen ninnu de ta k'u yanga fɔ nisɔngoya taamakɛlaw ka jɛ ni kalata kɛli ye u ka sɔrɔ ka maa minɛnen ninnu labila nisɔngoya taamakɛlaw dun bolo u b'a fɛ ka kalata min labɛn maakɔrɔw de bɛna segin ka na fanga na minnu ni jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika jɛra ka jamana maraw tɛ olu fɛ ko ye maa minnu minɛna ni jakulu in bɛ ka wulikajɔ kɛ walasa u ka bila u minɛkun kɛra de k'a fɔ fanga kun y'a jira ko jɛn tɛ kɛ ni a ye darapo wɛrɛ ka ye filenbalanfelen na nisɔngoya taamakɛlaw bolo ni Aligeri jamana darapo tɛ nka u taara bɔ ni darapo kɔrɔ dɔ de ye darapo min ni fanga y'o filɛ mafiɲɛya ye maa minnu bɛ k'u yɛrɛ kɛ Aligeri dugulenw ye ni u k'u ma ko bɛribɛriw suraka minnu don a n'a kɛ ɲankuma olu de kɛra Aligeri dugukolo sigibaa galew ye u dugulen tɔgɔ ye Aligeri ko Amazik olu ka darapo kɔrɔni de yangale yira nisɔngoya taamanaw bolo fanga fɛ min ma bɛɛ u mɔ ni maa ninnu minɛkun kɛra o ye k'u datugu maa 40 ani maa 2.
Tunisie jamana kono ka sanga ni jamana kuntigi sigi kalata ye min garile do akuru la na be ke septembre kalo tlita ani duru sigi belebele sababi ke jabarani na ukama ko débat télévisé chebo ni nyonje akun de ye bengambanga ka se ka korodo abi ke Tunisie jabarani zo bala ne oye watani yai wa jabarani zo ukanyama ya so ba usembe alabeni na katase kalata labeni jakulumo ani kenyere demeni ke jakulu do mi nga bara fene nyeshine do bengambanga kokoroma do ni moko munatara anake sababu ye jamana de unka se ka mamuga ani ma woro bela jele ka hakilina udo mi mana ke jamana nyema ye akanga minge jamana deunye na yere damani nyonje na ya dadada jamana deunye khoro maunu dongota hakilina ula wa baro basaba nunu mbike alabemba ukafola septembre kalo tletani ngele na tletani lana tleta ani saba yere mangutu kampanye tle saba tomi mbito abike ukono lere fla ani minute bisaba nyona odena di chebo bela jelemu beki tafo ukono. Kongo Kinshasa jamana kono fanga sinamato nyama mimbambe Felix Tshisekedi ka jamana nyama yamo na beka jira ka fo ale de kera jamana nyama ye kalata siembe Martin Fayulu halibi akende ki farifa gouvernement ngura sigile Kongo Kinshasa jamana kono aye jamana nyama koro Joseph Kabila Burondo ka jamana nyama kura Felix Tshisekedi Burondo aya yira ka fo gouvernement ngura ingono mata e chaya de daye ministry ka chakujugu Martin Fayulu mada omo ako halibi naka biya ale de jamana nyama ye bawo kalata chien kera minye ale ka seba ya de do okumana kalata labeni jakulu commission électorale nationale indépendante sini haliba ka tiɲɛ fɔ jamana denw ye a yɛrɛ bilama a b'a fɛ k'i tigɛ ka bɔ maatɔw la dankɔrɔbaw minnu faralen kundo a ka ka dɛmɛ jamana ɲɛmaya ɲinini na n'a ma ɲa k'a fɔ jamana sariya ye olu bali u k'u kan bɔ Jean-Pierre Memba min kun bɛ diɲɛselegena ni setigi jamanaw ka bɔgɔ jeninen ka cour pénal international CPI n'a labilara ani Moïse Katumbi Dola Titon Tout-Puissant Mazembe waritigiba ye min fɛnɛ balila ka sendo kalata la ka sabu kɛ jamana ye ɲuɲu ni ɲaɲa wuli ka ɲɛsin a mɔkiri binakuka a kɛmɛ ka jira k'a fɔ olu si tɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la olu dun fɛnɛ kɛmɛ ka jira k'a fɔ kalata kuma tɛ bilen nisɔngoya taamaw ka bolo dabɔlɔ kɔnɔ o tɛ olu fɛ ko ye bilen u kɔni b'a dɔn k'a fɔ n'a fɔra maa ye sebaya ta jamana kuntigisigi kalata la Martin Fayulu don Martin Fayulu ko k'o tɛ bɔli kɛ u fari falen don a ko dafɛ kojugu o kumana ale b'a ka kɛlɛ k'a yɛrɛ ye a y'a yira k'a fɔ gouvernement kura min sigira k'a bɛɛ lajɛlen ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka maaw de ye k'o kumana ko kuma tɛ ale ni jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Italie jamana kono na kume Matteo Salvini nyana ka fo nye wɛrɛ tɛna sɔrɔ ni etate aka hakilina ma se ka sira sɔrɔ ka sabu kɛ Italie jamana ɲɛma Sergio Mattarella ye a ɲini alamusa ministre ɲɛma Giuseppe Conte fɛ n'a ma ɲa ka fɔ ani mouvement 5 étoiles maaw bɛɛ n'a la ko ani parti démocratique maaw bɛɛ n'a la u bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana ɲɛmayaso kura di Italie jamana mɔ o kumana k'i teliya a ka gouvernement kura sigi ministre ɲɛma danga Matteo Salvini min kun ye jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ministre ye n'a kun fɛ ko kun dɛ na bisimilali ye Italie jamana kono farafinde bisimilali ye Italie jamana kono farafindenw ndotɔ kuwaji la farafina arabu jamanaw ni Italie dugukolo ni ɲɔgɔn cɛ ka bankolu ni kisi n'a kun bɛ ka gɛrɛnde ta k'olu sɛgɛrɛ ale bi den kɛrɛfɛ mouvement 5 étoiles min y'a jɛɲɔgɔnkɔrɔ ye n'a ni o kun labanna ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ko fɔ a ko gouvernement kati kalata ka kara kuru la o mouvement 5 étoiles ni parti démocratique maaw farala ɲɔgɔn kan olu de bɛna gouvernement in sigi ministre ɲɛma n'o ye Giuseppe Conte ye a ko a ti mɛn bilen a bɛ sigi kana jamana ɲɛma Sergio Mattarella yɔrɔ ni ministre kelen kelen tɔgɔ ye ani fanw bɛɛ kɛlen kɔfɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn maa tataw kan bawo bebe na a ka ka Italie jamana k'i sen fa biribiri san 2020 nafolo min kan ka kɛ ka jamana labaara ni u k'a ma ko budget 2020 Italie jamana kan k'u lase nazarala tɔnba Union européenne ɲɛmayaso mɔ yanni janvier kalo nata cɛ euro wari miliyari 27 min kan ka sɔrɔ Italie jamana fɛ nɔ na n'o ma dajira nazarala tɔnba Union européenne ɲɛmayaso commission na bɛɛ zale dɔ bi laban ka da Italie jamana kun nazarala tɔnba Union européenne fɛ Italie bɛ ka boli o de ɲɛ n'a kun ko k'a bi kalata labɛn min gari b'a kuru la i n'a fɔ Matteo Salvini kun y'a laɲini cogo min ko kuma t'a tɛgɛ mɔ o kumana nin ye fɛɛrɛ ye min y'a kisi o mɔ Luigi Maio ni o ye mouvement 5 étoiles o fa ka ɲinin dɔ ɲɛmaa ye ani Matteo Salvini bɛɛ lajɛlen ye hakilina kelen ye o nka n'a ma ɲa k'a fɔ u fɔra ɲɔgɔn kɔ a ko olu ka hakilina ani parti démocratique maaw ka hakilina a bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana jɔ ni u bɛɛ n'a
la ko maaw kana kɛ baasi ye tiɲɛ do parti démocratique maaw olu ye maaw ye minnu ye nazaratɔma union européenne jamana fanba ka hakilinda taasiraw ye i n'a fɔ faransiw ni alimaɲiw ni belgiquew n'u ɲɔgɔnnaw ko nka ni hakilinaw bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana jɔ k'o de ka gɛlɛ ko bawo ko olu kun bɛ ka taa cogo min na u ni extrême droite maaw ka jɛ senfɛ ni o ye Matteo Salvini ka fanga ɲini dɔ ye ko hadamadenya kisɛ kelen kun tɛ u ka taasira in kan bilen nin ye Luigi Di Maio yɛrɛ k'a ye nka Matteo Salvini kɛlen ko kuma mɛn a ye jaabili kɛ a ko ni maa minnu fara bɛ ɲɔgɔn kan bi ka gouvernement sigi k'u bɛn bɛ a la mouvement 5 étoiles o ni parti démocratique olu ka se ka fara ɲɔgɔn kan o ye jakuma ni ɲinɛ ka jɛ ye wa ko maa min bɛ ministre ɲɛmaaya la n'o ye Giuseppe Conte ye ale fɛnɛ fara bɛ u ka o yɛrɛ nɛgɛ la ko nka k'a ma bala ale la diɲɛ seleke naani dankɔrɔba 7 ye ɲɔgɔn sɔrɔli min kɛ kɔsada in na Faransi worodugu yanfan fɛ ka digi a tilebi yanfan kan k'o dankɔrɔba 7 ninnu de y'u hakilina don u la n'u ye nin baara in kɛ a ko Giuseppe Conte ministre ɲɛma a ye baasiba lase Italie jamana ma a denw ma gouvernement ma barisabu ka d'a kan ko Italie jamana danbe a n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya o de sigitɔ kun do a mɔ ko nka ko nin y'o bɛɛ lajɛlen dajilen ye ko nka ko ale tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn hali sini ni kalata kɛra kɛfɛn ye ale ka fanga ɲini dɔ extrême droite de bɛ na ɲɛkun na k'a sabu kɛ jamana de fanba bɛ ale ka hakilina in de ka bi. Angleterre ministre ɲɛma kura Boris Johnson Donald Trump ɲɔgɔnna min kɛra ministre ɲɛma ye a ye hakilina ta k'a jira k'a fɔ wasabulo bɛ dulo kɔrɔfɔ in digira maaw la Angleterre minnu bɛ ko tɛ Angleterre jamana bɔli ye nazaratɔma union européenne kɔnɔ a bara ta kalata dun kɛra n'o ye foroba kalata ye ɲinan y'a san 2 ye maa fanba jɛna n'a ye ko an ka bɔ nazaratɔma union européenne kɔnɔ k'a nafa t'an kan o kɛ ni bi cɛ bɔ tɛ ka se ka kɛ maa o maa nana ministre ɲɛmaya la ko ni nazaratɔma union européenne ka bɛn ko la walasa bɔli ka se ka nɔgɔya fan 2 bɛɛ mɔ nazaratɔma union européenne b'a gɛrɛndɛ o bolo musolaka Theresa May ta kɛra o cogo la fo labana ka wala sɛmɛ nka Boris Johnson nani de b'a fɛ ka danfara don ani Theresa May cɛ bawo ale ye maa min ye maa kungelen don Amerikikaw fɛ Donald Trump daw labɛn cogo min a fɛnɛ y'o cogo kelen de ye Angleterre kɔnɔ a sina ka jira araba k'a fɔ wasabulo dulonna n'i y'a mɛn k'a fɔ an bɛ taa kuma fɔ ye an bɛ bɔ nazaratɔma union européenne na an tɛ bɔ an bɛ bɔ ni bɛnkan ye an tɛ bɔ ni bɛnkan ye a bɛ yen de a ka laɲini ye mun ye octobre kalo tile 31 min kan ka kɛ kuma dilen ye Angleterre jamana ni nazaratɔma union européenne ni ɲɔgɔn cɛ bɔli la o ka se ka sabati nazaratɔma union européenne ni Angleterre jamana bɛnna bɛnkan dɔ ka bɔli la sa wa u ma bɛn wa bɔli kɔni ka se ka kɛ ka sɔrɔ kuma ma caya Boris Johnson ka laɲini y'o ye nisɔngoya taama u bolo dara Angleterre duguba Londres Manchester ani duguba wɛrɛw jamana kɔnɔ ministre ɲɛma Boris Johnson yɛrɛ dagayɔrɔ la dɔw taara ni nazaratɔma union européenne drapeau ye ka to yanga ɲɛkɔrɔ ye a ma sɛgɛti ka kɛ maa la fangacinamatɔ ɲɛma dɔ bɛ yen ko Jeremy Corbyn o y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye kafo jaso de ye ka ɲɛsin bɛnkanfanga min kɛ bɛ misali ye diɲɛ bolo ko kumana ko ale bɛna wuli ka jɔ kɛ ka se wasabulo na joona u ka se ka laɲini dɔ kɛ ka Boris Johnson ka ministre ɲɛmaya dabila u k'a ma ko motion de censure nka n'a b'o kɛ a kan k'o kɛ yanni septembre kalo tile 9 cɛ bawo septembre kalo tile 9 de wasabulo bɛ dulon kuma min na ni Donald Trump y'o kuma mɛn fangacinamatɔ ɲɛma Jeremy Corbyn da a ko ale ma da la ni Jeremy Corbyn ka o hakilina in na sira sɔrɔ dɛ bawo Jeremy Corbyn dɛ min kala mɔ Angleterre jamana de fanba yɛrɛ tun bɛ ka maa min ɲini o ka kɛ ministre ɲɛma ye dɛ ko Boris Johnson de don n'a t'o kalabɔ o ye ɲaare labɔ jate ye Donald Trump bolo bawo Donald Trump fɛ ko de ye Angleterre ka bɔ nazaratɔma union européenne kɔnɔ n'a ma ɲa ko foroba kalata kɛra kaba ko maa fanba y'a yira k'a fɔ an ka bɔ a kɛn bɛ ka Angleterre jamana nata ni fɛn min ye o ye sanni feere dɔ ye tuma bɛɛ a bɛ to k'o nin da k'o ye an ka Angleterre ɲɛkɔrɔ k'a la nata n'o ye n'a bɔra bɛɛ aw ni ne bɛ jɛ ka baara kɛ nin cogo in na tun ko da don jamana filaw mɔ. Sananga bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kuncɛ Mali jamana dolanti ko labɛnni b'a jɛkulu FEMA Foot o ɲɛmayaso sigi kalata olu kɛra ka bɛn alamisa don u tɛ kalo tile 29 ma o baara min senfɛ Mamutu Ture ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Bavier ale de sugandira k'a bila FEMA Foot ɲɛmaya kunna ni kuru 32 ye ani cɛbɔ min o kun disi dalen don ɲɔgɔn na o ye Sala Bavier a ye o bin ni o ka sɔrɔta o ma tɛmɛ kuru 30 kan an bɛ aw ladɔniya k'a fɔ laseli nataw la Isufu Kulibali an ka ɲininikɛla a bɛna na walawalali caman kɛ aw ye faamuya caman bɛna na sɔrɔ min senfɛ ayiwa o de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ
k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna k'o yira aw ni aw na